de follow you kumaganye. Moko fa de follow you dalakanye. Aye dalakande taye. Aye kumagande foy. Kumaka jabira de. Moko dalakande jabi katri yerela. Moko dalakande jabi kadi yerela. Dafale, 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 dafale. Moko fade follow ikumakande. Aye dalakande ta, kakumakande fo, kadalakande aye. Jay dalakande ta, kakumakande fo, kadalakande aye. Uzoi dalakande ta, kakumakande fo, kadalakande aye. Aye dalakande ta. Ba. Ngalo. Nam. Bashte ngon. Basu fuiti. Ba. Loko imiga che somada nare. Somada ina. A boran fe. Aniso kun kadi kosobe. Kadaka ni nga shedi flada makaka ta ofi. Ayara be mindi. Fa ko sulla ka mo blako kaka ta lenge tula. Aywa bashite. Na segitola sera. Ika jete mina kosobe. Mbado nama naka samarato abe naka fewere tui. Yo famuna. Echen jafuiri tala. Lenge tu indu fleni galoba yira dani do. Ibi manga de me kofe. Ibi koyele me te fin. Ne du che kon. Aw muso koni. Wati be aba da chewo de kola. Ni nyongona che fuwari. Sungalo akon manatike daudala. Beta kadi era te kliba iga nungurun ko yala la. Chere la. O cheme. Bashite. Nana. Aw. Ika fo ko ngumga yin. Aw ma fay. Nebe na fo. Aywa. Ande. Ebe muna. Ne hakila aw de jabaka noy. Konta fo kan nabali kabe yando. Debe yandonke. Ebe yandonga temeneka. Yakili bala. Mkitini. Iga fali tunne. Adoini ka chokara ba tunne. Ayita kisi ka kana. Yakili bola. Iko chukudi? Di hakili tala. Anga temengi baro to. Ayita kisi ka kana. Na ilaji. Iwe kashi. Na yita ibi dadi. Ebaro min tumige jatike wa. Neredo. Tumara le fati no. Enyo na bugutini. Ebise ko mun fone ka dunisani ana. Sidiki, beka korani mumsoi. Dini go ne ka dide. Nga atela. Foni mi jole do ke ka kalokolo kala lebe. Ne dedu. Ne madanela. Eki yela mai kanela jeta. Moko fa de follow ikumaganye. Moko fa de follow idalakanye.
Kerala zigine sayano minano. Kifa mana zangi zinindo ala kini pamonyo. Yambu chemani. Kerala babi fong babi ni dono. Bama kamolo kerala mami sayana mogonyo mano. Jaibro la sanagala masuma don. Ginda mogolu kerala mami. Ginda mogolu kerala mami sayana mogonyo mano. Egi famana sa gidenidu. Kayira mogolu kerala mami anakele na barusu. Mamgo famana sa ibe kumashama. Baro mazumata kerala mami. Kerala mami le kerala mami sayana mogonyo mano. Jangai di manga sumadoni. Mama go wara jodi alale no. Kerala babi di dugol na ma babi di dugol na babi tere mogonyo mano. Mamgo famana sa ibe nyani chama. Jangai wolo fa barasa gidenido. I wolo fa manasa gidenido mbaki yidana na miri chamanga. Iba manasa gidenido. Mogo wolo fa manasa gidenido firitale mo sebe yatelo. Sire majalo le kerele memi. Jai bulu la juru la ngojuru mazuma. Moko fade follow ikumaganye. Moko fade follow idalakanye. Aye dalakande taye. Aye kumagane foy. Kumaga jabirade. Moko dalakane jabi katri yerela. Moko dalakane jabi kadi yerela. Fako, est-ce qu'il me moune là? Mon est balaga kuma erife. Mala gan la fiat. Fako chien yere la. Ibe doni do. Nga doni do bembolo. Mba fe ko dima. Odiye daligme. Ka bagan yele maka ke aramade. Ogene bulu. Ka aramaden ke bagan. Ogene bulu. Kele bembolo. Madala no bi bolo. Odiye jme. Kabi ala ka dunya dan. Aramaden ma deli ko doni bara. Ne be na kuno. Na kuno kana ben ani kile ni ajaso me ni chokewa. Ngane me mila ni be fa ka waleya. Bara do be ne be fa kibla wala. Ni yo ke amike tiri wala men gilo fi. O duye mune. Ne wulo fa fatura. Kabi ne bala jole no ne la. Fobi ne nyama dan faka. Ne ba fe. Ikala bo kaburu kono kana naya. No ke amike tiri wanan gilo jama fi. Ne be sola. Imena ko dalwe nyini. Nga ne ba don e mogo jugude. An nene nane e falana. Etna son ka tabli. Ejemfo.
N'i ma sɔn ne ka fɔlen ma i bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ i ka bɔ yan. Jatigɛ minɛ la sisan ala de b'a dɔn. Ne yɛrɛ filɛ o kamanagan kelen in de kɔnɔ waati min na ne ye musokɔrɔba filanan ye biriya caman nana ne kunna adamadenni bɛ se ka nin dɔnniya in sɔrɔ cogo di. Masa Solomana o n'an bɛnbakɛw bɛnna bɛnkan min kan e t'o dɔn dɛ. A ko fanga o bɛ waraba de la jinɛ ta ye dɔnni ye adamaden ta ye fɛɛrɛ. Adamaden de bɛ se ka waraba minɛ n'a ka fɛɛrɛ k'a don a ɲɛnada fɛ tila ka jinɛ minɛ k'a don a sagonada fɛ. O ye tiɲɛ ye. An dun bɛ nin ko in kɛ cogo di? Aw ye musow de ye n bɛna n ka lajɛli kɛ an n'a ka kari ɲɔgɔn na n m'a fɔ a ka kɛlɛ kamalenkɔrɔ n'i y'a kɛlɛ ni fɛɛrɛ kɔnɔntɔn ye i b'a taana kɛ muso ko ye a ka ca ala fɛ i bɛ ka laɲini sɔrɔ. Baasi tɛ. N'a ye min bugɔ walima ko neni o kana fɛn fɔ sabula an man ka laɲiniw de kɔ.